Ashura ye donba ye alisilamɛya diinɛ kɔnɔna na a bɛ bɛn muharamu kalo tile 10 ma silamɛya san kalo fɔlɔ don k'aw ladɔnniya k'a fɔ alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ka fédération internationale Ansardine Fadi k'aw ladɔnniya k'a fɔ u ye wajulu laseli kɛnɛ sigi sen kan min ni a laseli kɛra alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ fɛ Mali silamɛtɔn au conseil islamique Jumali Maɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans Jumali Maɲɛma an fa n'an karamɔgɔ Asid Sherifu Usmani Madani Haidara a kɛra hippodrome dolanci kɛnɛba sanfɛ Bamako sigida fɔlɔ kɔnɔna na ka bɛn ni alamusa su ye juin kalo tile 25 ka dugu jɛ juma juin kalo tile 26 la o de y'an donkan ye bakuruba kunnafoniw na kunnafoni wɛrɛ olu bɛna fara kan ka lase aw ma ni laseli senfɛ a y'aw bisimila. An balima bamanankan mɛn na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan waleɲuman foli o bɛ segin ka kurakuraya k'a di aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo yan f'aw sigiyɔrɔ la k'a fɔ ɲɛna aw ka bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan i n'a fɔ komi an ye aw tulo lasɔmi an donkan na ka ban Ashura donba de don alisilamɛya diinɛ kɔnɔna na a bɛ bɛn muharamu kalo tile 10 ma ni o ye silamɛw ka san o kalo fɔlɔ ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ sigira sen kan fédération Ansardine internationale Fadi fɛ a kɛra ka sanga ni wajulu kɛnɛ de ye min ni a laseli kɛra alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ fɛ Mali silamɛtɔn au conseil islamique Jumali Maɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans Jumali Maɲɛma an fa n'an karamɔgɔ Asid Sherifu Usmani Madani Haidara sigi yɛrɛ kɛra ka bɛn alamusa su de ma juin kalo tile 25 ka dugu jɛ juma juin kalo tile 26 la hippodrome dolanci kɛnɛba sanfɛ Bamako sigida fɔlɔ kɔnɔna na alisilamɛw bɔra ka caya ka na Ashura ɲɛnamaya i n'a fɔ komi o ye kɔrɔlen ye kɛnɛ in kɔnɔna na Sherifila TV jabaraniso tɔgɔ la Musa Fɔnba Fatumata Kane Amadou Diallo Buya Kulibali Ibrahim Kulibali Baba Keita Seydou Ɲare Abdoulaye Sogodogo Nuhum Kone olu tun bɛ yen nɔ an ka jɛ an k'u ka sɔrɔlenw ɲamada. Lada do san o san silamajama b'i kunda hippodrome dolanci kɛnɛba kan ka sabu kɛ silamɛya dɛmɛtɔn fédération Ansardine internationale Fadi bɛ labɛnbaw bila sen kan Mali silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba conseil islamique du Mali Maɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Sejada Sherifu Usmani Madani Haidara ka bonya kɔnɔ Ashura wajuliba nin y'o kɛnɛ sigilen ye a bɛ ɲɛnamaya silamɛya san jate ta kalo fɔlɔ muharamu tile 10 ju kuma kɛrɛnkɛrɛnnen don silamɛw bolo ka Ala kosuma ka Ala wale ɲuman dɔn ka Ala wele Mali jamana basigilen la nɛgɛ ɲɛ 27 n'o ye 23 heures ye ba madani mɔden ni Basidan Tarawele mɔden a Seyada Badara Aleyo Usmani Haidara a ye kɛnɛ lasɔrɔ ni ka bisimila minɛ sigiyɔrɔ la ni zikiridalaw ka bisimilalikanw ye dandigɛliw tɛmɛnen kɔ bani de y'a ka kumaw n'u don ni suratul fatiha ani solatul fatihi ni ka sɔrɔ ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn Mali jamana basigilen la Mali n'a dafɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen basigi la ka laban ka badada dali dugawu don kɛ maaw ye minnu y'an gɔn Ala ka hinɛ la o senfɛ a ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ Mohamed El Madani Haidara fanjini mu ale min ɲɛnamaya kɔnɔ n'a kun bɛ bisimila minɛ nin sigiyɔrɔ in na ka Ashura wajuliba lase ni dabama ka wele sera a ma a ye tasibila kɛ a ye ka dugawu don kɛ a ye Sirifila morikɛ a ye bonyamasegin kɛ an karamɔgɔ a Seyada Sherif Ahmed Tijani Haidara fɛnɛ ye Sirifikɛ sɛgɛnbali sɛgɛnnafiɲɛbɔbali bɛ taama na nazara la ka sanga ni nazara la silamɛya dɛmɛtɔn ansaru ka laɲini ye association anga bɛ mayala min kɛmɛ ka maliden bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan taabolo ma bɔ taabolo la diinɛ ma bɔ diinɛ na siya ma bɔ siya la o conseil d'administration président ba a Seyada Badara Aleyo Usmani Haidara a ye bonyamasegin kɛ silamɛya dɛmɛtɔn ansaru ye u n'u ɲɛmaaba Adama Sanogo dugu jɛko 20 u bɛ min na dɛsɛbaatɔw ye k'u ɲɛji cɛ a y'o foli kɛ u la ni ka sɔrɔ k'i da don Ashura yɛrɛ la sa
Sirifila mureke ayida se Nabila Musa ka sebaya talimo Firauna ka beni Ashura shudoye ninga laba ka ni sodiya jira silama uka kelenya ni obara unu dumbebi ni chokoroba sanoma asayada Sherif Usman Madani Haidara ka miri ya nyuma unye Mali silama ya nyema yala ayo bonya masegi veneke neganya mugani zababi sanga bi saba sorop mami 23h30 Mali silama ya nyema baye kene la soro zigiri dala ubeka bisimila fakata se asigiyoro la ibo doromundo la tikene mineme ka fa ikuda kono nyi bani yere basambe basanye bulanye je ninga langana jema da akafe abamvla jela mana luneti la mana kolositigi sirifike kele ka bisimila mine sigiyoro la ayedu kwa udonge bela jele ye Mali jamana basigili la kerengere ni nyana yana ka jama kuma kono ladami mani jamana fama uche no ye ladilikaw ni blasaralikaw nye sirifike yo lase ka nyini ufe uku jendo malideunga hakela kerengere ni nyana dese bato uka hake dali masake me ko minvo ko wele ya maraketo maratigife ninga soroka duwa udonge uye barabise ka nye ubulu chugumi aye foli lase adine nyema nyo wenemo kasabu ke bi dine tabulu beke me ka nyo mine juruba kelena jango ka benini nzangura indamine ye nyonzoro bamingera ko journée du Rassemblement National pour l'Unité des Musulmans no ye Mali silama uka faranyonga doye tabulu bela jele yere soro laje bayno alla nyini tadowore ye Mali jamana ka kulusuma ka basigi ka fonyongo ba dine nyama ni nyonje Mali dunga do dakelimve ka bo dakelimve la nyini yoye ayebu nyama seginge dine nyama bela jelemo silama ya mindomeni makari ni hine ani nyonga no dine yesa no yele mambe do ubulo bi koke mafa dine ye asayada Sherif Usman Madani Haidara idado silama ya daha na sabalila ananyo magutula ninga soraki dase Ashura ere mosa Ashura miminyana maya silama ya kono nini so diaye ani dusugu ngami dusugu ngami ngo minombe akona odoye kira mode faliye ira kedugu koloka Kerbala ode ato na manye ka fo iranjamana abe dine tasara mingeme ka kira bona ukanuke atalayi iranjamana la sigide ya kanuka ye ipoldura mundu la tikene baka ninga dakurunya fla lase kene kono iranjamana majema utokola ayeta shiblake kanyeshi Palestine ngade umo minu ndonyo mbebi gwele yawu yeru minu mejien kono bi kanyeshi silama yamo ayedase ochama mo iranjamana ereke me ka joro mi veneta o baba lilila ayedase ofenemo ninga folila se banimo iranjamana dine nyema ba ayatola mujtaba Khamenei tokola ani iranjamana de bela jele tokola sirifiga sorola ka temena ka kumai ka nyini bela jele fe badenya ka koradu shinji kana tige chugo shila faso kanu bela jele ka ngo ke italanye imana ye fa ve iki jando ifasola anga jamana nyema usa ayebu nyama segi nyashi umo ka damina yere mahoronya tasa kana blabi jamana fama ula bani ya yira ka fo silama ya kanga ala barikada bawo fen yere soro Mali jamana nyema yala ashima lakodoni dine wore yene silama ya te wanyema ukeme ka silama ya bunya Mali jamana kono ni Mali dumba utali ye kuyanga nukeli ye furuba chake bali ya dumye asayada Sherif Usman Madani Haidara ako ojama nyema mana menye silama ubali uka silama ya bara dola ko bonya maseginga ke kanyeshi Mali jamana nyema umu shu kerengere ni nyeresa ni oye Ashura shuye nafla sele membero bane ye jiyade sirifila moreke asayada Badara aleye Usman Haidara mo kala se silama jama mo ninga soroka kunje na yereka dugo ukerengere ne unye kanyeshi silama jama bela jelemo Ashura nyena mayali keneka fadi nyamugoba uye udantige ukumana Ashura fusamantiaka anyena mayali nafamunumbi ala kerengerene ala kakila ka kira ani azuru ya ubonya anu kanunjira
kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa se miiri ni tasibila ma Imam Useni dugawu donna ka kɛrɛnkɛrɛn Mali jamana fana ye bɛn ni basigi ani lafiya ni kolosuma la. Fatumata Yaya Kane y'a Numu Kone olu ka ɲininkali galama laseli kɛra o de la. An bɛ don min na an bɛ Ashura de la. Ashura o ye silamɛ san kalo fɔlɔ o tile 10 de ye. Alhamdulillah dɔnnibagaw kumana ale kan kosɛbɛ ko caman kɛra ka bɛn ni nin don ye. Hɛrɛ siraw la ani gɛlɛya siraw la. Wala don belebele don. Kumana an bɛ duwawu minɛ kɛnɛ de kan. Wala an bɛ duwawu fɔlɔ an karamɔgɔ la n'o ye Seydi Cheikh Ousmane Madani Hayidara ye. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sijan ni kɛnɛya ni laban ɲuman d'a ma k'a kisi jugu tɔɔrɔ ma. O kɔfɛ an b'a ka denbaya fo ka sankura foli k'u bɛɛ lajɛlen na. O kɔfɛ ansaruw bɔra yɔrɔ yɔrɔ la ka na ani kanubagaw an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen. An b'a ɲini setigi Ala fɛ yarabi Ala ka sankura hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma. Ala k'a kɛ hɛrɛ san ye, k'a kɛ lafiya san ye, k'a kɛ hakilisigi san ye. Ala k'an ka jamana basigi. An ka jamana bɛ degun mun kɔnɔ yarabi an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka degun in wuli. An bɛ don min na donba de don. Donc don min n'an b'a fɔ ma ko Ashura silamɛya san o tile 10 don. Bon c'est vrai n'i ye Ashura ta k'a lajɛ i b'a ye diinɛ sira fɛ fɛn caman bɛ yen minnu kɛra ka bɛn ni Ashura ye. Donc o fɛnbaw la donc a yirala k'a fɔ kira ni o ye Musa ye. Donc ale ni a ka mantonw donc olu tilala furɔna la ka bɛn ni Ashura de ye. Donc o ye nisɔndiya ko ye. Donc adamadenw y'a fana daminɛ ni maa min ye dugukolo la ni o ye an fa Adama ye. Donc ale fana ka koba dɔ kɛra ka bɛn ni Ashura ye. Donc o n'a ɲɔgɔnna caman. Mais anw minnu bɛ yen ni anw tugulen don kira Mamadu kɔ. Donc fɛnba min kɔni bɛ yen ko anw ɲɛ jɔlen don o la kosɛbɛ o ye gɛlɛya min taara ka ɲɛsin an ka kira sanuma ale mɔden ma ni o ye Imam Useni ye. Donc ka bɛn ni Ashura waati ye an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ Useni ale ni kira ka denbaya mɔgɔ 70 ani kɔ olu bɛɛ de ni tora la. O la an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ u la. Donc o ka ɲi ka kɛ fɛnba y'an bolo an bɛɛ lajɛlen ka ɲi ka hakili jɔ min na. Donc o la kira somɔgɔ wɛrɛ minnu b'an bolo ka olu minɛ an bolo fila la. Donc ka daminɛ karamɔgɔ Hayidara yɛrɛ la ale ni a ka denbaya sanuma. Donc ka bɛn ni waati in fana ye donc an b'a dɔn an faso Maliba gɛlɛya caman b'a kɔnɔ bi. O la an bɛ dugawu kɛ Ala ka basigi na Mali kɔnɔ. Bamanankan ko ten ko yani k'a fɔ jɔnni kunna fɔ sababu ɲuman ni mana mɛn an y'a dɔn ko Ashura ka bon ale de y'a bonya yira an na la foyi tɛ an fɛ ka dugawu k'a ye a n'a ka denbaya k'a ɲini Ala fɛ yarabi a mago bɛ hɛrɛ min na diɲɛ ni lahara Ala k'o d'a ma a sera tɔɔrɔ min Ala ka don a n'o cɛ k'a ɲini Ala fɛ ɲinan san hɛrɛ Ala k'a da a ma Ala k'a di a ka denbaya ma Ala k'an yɛrɛ ɲɛmɛ o la a kɛla anw ye ɲɛmɔgɔ ɲuman Ala k'an yɛrɛ kɛ komɔgɔ ɲuman ye san hɛrɛ Ala k'a di an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma an bɛ jamana kɔnɔ n'o ye Mali ye Ala k'a basigi Ala k'a kolo suma Ala k'a bɛn don a kɔnɔ o kɔfɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin Buguni région bɛɛ tɔgɔ la a tɔni cɛ ni muso bɛɛ ma k'a ɲini Ala fɛ yarabi ɲinan san Ala y'a yira an na hɛrɛ cogo min san caman bɛ Ala bolo Ala k'a yira an bɛɛ lajɛlen na Ala k'a k'an ka hɛrɛ san ye Ala k'a kɛ tɔɔrɔ wuli san ye Ala ka basigi don jamana kɔnɔ Ala m'o kɛ kira hɔrɔma kosɔn an karamɔgɔ yɛrɛ bɔn kosɔn sallallahu rasulu e silamɛya jate minɛ silamɛya b'a fɔ an ɲɛna ko kalo jate bɛ bɛn kalo 12 de ma kuranɛ b'o walawala an ye o kalo 12 in na ko kalo 4 b'a la o de ye lahɔrɔma kalo ye bonya kalo do karama kalo do ni silamɛya kɛmɛ ka ko caman bali a kɔnɔ o kalo in na nin kalo in b'a la n'a bɛ fɔ a ma ko jɔmɛnɛ kalo an ka fɔcogo la o kumana o kaloba 4 in na ale ye olu dɔ i n'a fɔ furanjɛra kalo seliba kalo ka fara ale kan mana nin kalo alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ka silamɛya b'a fɔ an ɲɛna cogo min alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuma min na n'a nana Madina a nana sɔrɔ yahudiyaw olu bi nin don in sun u b'a ɲɛnamaya donba don u bolo a y'u ɲininka ko yala nin don in aw b'a sun mun kama u ko koba caman kɛra ka bɛn bi don ma ko kɛrɛnkɛrɛn ma u ka kira Musa alayhi salatu wasalam ko o ye se sɔrɔ a jugu kan n'o ye Firawuna ye ka bɛn bi su ma o kumana k'o de la k'u b'a su Ala barikada kama Ala kira ko kumana kisi nɛɛma b'a ma o kumana n'a sɔrɔla ko aw b'a dabɔ Musa bonya de kama
ko ni Muhamadu ni mandenw anw de ka kan nin ko in bonyali la ka fara aw kan o tuma na a bɛ wajibiya an kan an yɛrɛ k'a kɛ o tuma na alakira Muhamad sallallahu alaihi wa sallam don in labɛn n'a bonya kama a ko ni ne yɛrɛ Muhamadu ye san wɛrɛ sɔrɔ n b'a daminɛ kalo tile 9 na o kɔrɔ n bɛ tile 9 na su ka tile 10 na su o tuma na bi su in donba don sanyɛlɛma kalo don silamɛw ka nisɔndiya kalo don silamɛw ka bonya kalo don. An bɛ to Ashura kɛnɛ kan hali bi k'aw ladɔnniya k'a fɔ Ansari musobaw olu minnu ni u fɔlɔla wa hali bi ni u bɛ u ka layiduw kan hali silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa n'an karamɔgɔ a Seydi Sherifu Usumani Madani Hayidara kɛrɛfɛ u ma sɔn ka kɛ kɔmɔgɔ ye Ashura ɲɛnamayali la k'aw ladɔnniya k'a fɔ u ye foli ani barikada kɛrɛnkɛrɛnni kɛ ka ɲɛsin Zamzamiyu a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu don u ye ka dugawu ɲini u fɛ ka tila ka dugawu kɛ Mali jamana ye an ka jɛ an ka o sɔrɔlenw ɲamada Fatumata Kane ani Nuhumu Kone olu ka wuli ka jɔ kɔnɔ ka ɲini Alahu Taala fɛ ale min ye san kurankɔrɔ banna sisan an dontɔ filɛ san kura la nin san kura min don n'an dontɔ filɛ la nin an b'a ɲini Masa Rahamani fɛ san kura ni a hɛrɛ Ala ka di an baden alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma san kura in a masiba Ala k'an kisi a ma san kura in an y'a ɲini Alahu Taala fɛ a kɔrɔta a n'a wasa Ala k'a d'a ma an b'a ɲini Masa Rahamani fɛ degun min bɛ an faso Maliba kɔnɔ n'o ye bi ye Ala a kɛ san kura in kama degun min b'an kan Maliba in kɔnɔ Ala i k'a wuli ka bɔ an kan ya Rabbi Allahu Ala hɛrɛ shuru Maliba in kan ya Rabbi san kura in an y'a ɲini Ala fɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya Ala k'u kisi Ala k'u tanga an b'an karamɔgɔ fo n'o de ye Seydi Sherifu Usumani Madani Hayidara jogo dilan izini ale de ye nin yira anw na ale de ye Ashura bonya a n'a karama ale de y'a yira an na k'a fɔ Ashura wajibi a kan ka kɛ wala an bɛ karamɔgɔ fo o la kosɛbɛ bonya minnu b'a kɔnɔ a ye caman fɔ o la a kan ka dɔn i kɛcogo la a don na a kan ka dɔn i ka du kɔnɔ ni se b'i ye i ka fɛn k'i ka du kɔnɔ a don min ma deli ka kɛ k'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko dɔ b'an ka du kɔnɔ bi wala silamɛmuso kelen-kelenna bɛɛ o kan ka jo kan ka ye bɛɛ la i kana to a ka tɛmɛ i ɲɛnama ten i ka fɛn dɔ kɛ a kɔnɔna na a ka dɔn k'a fɔ ko Ashura bɛ su in na ne y'a ye an bɛ nin kɛnɛ kan Ala de y'a kɛ a n'an karamɔgɔ barika Ala de y'an karamɔgɔ bila k'a ka diinɛ yira an na dɔn an b'o kɛnɛ de kan an b'a fo k'a barikada k'a waleɲuman dɔn Ala k'an karamɔgɔ mɛn an kɔrɔ k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲumanw ye Ala ka silamɛya dɛmɛ k'an yɛrɛ kɛ silamɛya dɛmɛbagaw ye Ala ka jamana basigi an karamɔgɔ yɛrɛ ka kuma a ka laɲini o de Ala ka jamana basigi ni jamana basigila hɛrɛ bɛ na lafiya bɛ na Ala ka a ka denbaya mɛn an kɔrɔ kira n'a bɔnna kama sɔli ala rasul ne ye kɛnɛba yira na an bɛ Ala fo k'a barikada n'a ye a ɲini Ala fɛ karamɔgɔ min b'an ye Ala ka sijan ni kɛnɛ labanko ɲuman Ala k'o d'an n'a ma Ala k'a mɛn jama ye diinɛ tiɲɛ fɔli la labanko ɲuman na Ala k'o d'an n'a ma Ala k'a mɛn jama ye Ala k'a mɛn jama ye an b'o de Ala fɛ Ala k'a ni kɛnɛya Ala k'a farikolo kɛnɛya kira n'a somɔgɔ sanumaw bonya kosɔn sɔli ala rasul Ala k'o dugawu minɛ ka Ashura san caman yira an na Madarasa Sadzi Waza min bɛ Kolongokaw fɛ yen nɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ olu ka walanbila ɲɛnajɛw u y'o kɛnɛ sigi sen kan min sen fɛ denmansaw kalanfaw ka fara kalanso in yɛrɛ ɲɛmɔgɔw kan ani kalanko kalifalen don ɲɛmɔgɔ minnu na u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na kɛnɛ min sen fɛ ɲɔgɔndan yɛrɛ bolodara ekɔlidenw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ Sadio Sidibe ale ka sɔrɔlenw don an ka jɛ an k'olu walawala Kolongokaw fɛ yen nɔ san kɔnɔ kalo 9 de talen bɛ ka a ɲɛsin kalan ma o kalo 9 baaraw de fori waati filɛ nin min kɔnɔna na kɛra nisɔndiya ni munyamunya kɔnɔna na lajɛrɛ in senfɛ ɲɔgɔndanw kɛra ekɔlidenw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔndan in tun bɛ tali kɛ fɛn min ni fɛn min kan o de ye diinɛ kɔnɔna na silamɛ kan ka jiko ɲuman jumɛn ta kun b'o de kan a kɛra nisɔndiya kɔnɔna na lajɛlifɛn fana dira ekɔlidenw ma minnu ka jija bonyana kosɛbɛ alhamdulillah bi an nisɔndiyalen don an kɛlen don k'an yɛrɛ sɔrɔ kolongo bi kolongo kɔrɔnajigi de tun bɛ yen bi min tun ka kɛ kolongo kɔrɔnajigi a tako 12nan de ye an fɛ kolongo ya
ni yɔrɔ la an bɛ bonyamasegin kɛ kolonkaw de ye e yɛrɛ nana ye kalanyɔrɔ ye kalanyɔrɔ min filɛ nin n'an filɛ k'a kɔnɔnajigi kɛ section ka kalanyɔrɔ tɛ sous section ka kalanyɔrɔ tɛ comité kolongo comité kelen pe o de ka kalanyɔrɔ filɛ nin kalanyɔrɔ in ye a ka gɛlɛn Mali kɔnɔ bi k'i ka taa ni ɲɔgɔnna comité sɔrɔ k'a ye nin baaraba ninnu kɛ parce que kalanyɔrɔ in jɔlen tɛ 6e dɔrɔn na o ye 6e jɔ ka taa 6e na ka na 9e jɔ o ye lycée yɛrɛ jɔ ka ban ni comité in lycée banna lycée filɛ comme e yɛrɛ bɛna a ye lycée jɔla ka ban lycée papier o démarche yɛrɛ kɛla création min kan ka di an ma création sɔrɔla an bolo ka ban et puis fana ni maîtres kan ka jigin yɔrɔ min na kalanyɔrɔ jɔli dɔrɔn tɛ dɛ hali maîtres ka si yɔrɔ ni comité nin o y'a bɛɛ lajɛlen jɔ ka ban minnu kan ka baara kɛ lycée jɔla ka ban création sɔrɔla an bolo a tɔ ye an ka ouverture de kɛ Mali kɔnɔ bi a ka gɛlɛn ko i ka comité sɔrɔ section dɔw yɛrɛ ma se ka nin kɛ association ma se ka nin kɛ comité dɔw de ye nin kɛ mais comité dɔw bɛ Mali kɔnɔ min ye ninnu ladege n'i ko ne k'an tɛgɛ si yɔrɔ ma bi kalanko la bi nin b'o la nin yɔrɔ in na n bɛ bonyamasegin kɛ an ka kajolokaw ye en tant que président nation de l'éducation bi n'i ko ne k'an tɛgɛ si yani yɔrɔ la bi min bɛ Mali bɛɛ ɲɛ kalanko la bi ne bɛ n tɛgɛ si kajolokaw de la k'a sababu kɛ an laɲini bɛ an laɲini ye kalanko ye a laɲini a bɛɛ lajɛlen sabatila kolonkaw la donc ne bɛ min fɛ kajolokaw la ne bɛ min ɲini Mali section bɛɛ fɛ ani Mali sous section ni comité fɛ an ka ninnu ladege an ka ninnu ladege o ka baara ɲumanw na k'a sababu kɛ an karamɔgɔ Sayidi Sherifa Usmani Madani Haidara a ka laɲini ye min ye bi Mali fan bɛɛ lajɛlen ka labɔ kalanko la Mali denmisɛnnin ninnu o ka se ka jogo ɲumanya sɔrɔ diina taabolo ɲuman denmisɛnw ka se ka o sɔrɔ k'a pratiquer k'a ɲa o bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ jumɛn na an ka kalanyɔrɔw de la donc an ka Massinɛ jamana kɔnɔ Massinɛ cercle kɔnɔ an filɛ kalanyɔrɔ min na bi n'o ye kolongo kalanyɔrɔ ye n'i ye an san 12 ye école fila ni marasa kan an ye numéro 1 de ye nin kɛnɛ in kɛra kɛnɛ wasalen ye sabula ekɔlidenbaw ni ekɔlidenfaw u caman bɔra ka na kɛnɛ in yakubaya a labɛnbaw bolo nisɔndiya fana kun don bi ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka sanga ni an ka ni kuran na jigin ye ni y'a ta ko 12nan ye san o san depuis kuran na jigin daminɛ alhamdulilahi rabbil alamin ɲɛta dɔrɔn de bɛ yen mais o ɲɛta o ma bala an na parce que an b'a dɔn an bolo bɛn yɔrɔ ɲɛ na n'o ye an fa ye an karamɔgɔ a Seydi Usmani Madani Haidara tuma min na an jɔra ni sanfɛ kilasi jɔli kan n'o ye 7e 8e 9e ye ale bolo ko barakama ye ne nana ka na abiriki don fɔlɔ da ani Mamadu karamɔgɔ Saliku ka cɛsiri ye depuis o kɔni kɛra ni fɛn o fɛn kɔni bɔra o kɔnɔ anw sigilen don vraiment nisɔn ka di kosɛbɛ nisɔn kasi ne y'a jateminɛ an wasa ko yɛrɛ min ye a n'an sankɔrɔta ye ko min ye n bɔra k'o fɔ kuma kɔnɔ tilegan in na comité yɛrɛ cɛsiri ni wulikijɔ min kɛ a dan min diyara ne ye comité ki baara bɛɛ comité caman bɛ yen n'a ye ɲɔgɔnna baara ba kɛ a yɛrɛ ka sigida la i b'a sɔrɔ a bɛ jouer sanfɛla ka programme kan mais k'a daminɛ international la kana national la kana régional la kana section na kana section na a kɛ hakɛ foyi tɛ ni comité in kan o kɔfɛ ka tila kɛ ni baara ba in bɛɛ kɛ vraiment ne ko nusa dan foyi t'a la ne da yɛrɛ filanan ye min an bɛ Ala fo parce que kuma min na an mandarasa in daminɛ karamɔgɔ ko gɛlɛya tun bɛ yen nka Ala ni an ka karamɔgɔw yɛrɛ ka cɛsiri o banna pewu sisan karamɔgɔw de bɛ n'an fɛ a y'an ta an b'a fɔ place tɛ yen fɔlɔ k'a sababu kɛ jumɛn an yɛrɛ ka kalanden minnu ye kalan kɛ yan ka bɔ ka taa sanfɛ ka taa diplôme baw sɔrɔ diplôme yɛrɛ min b'a dɔn k'u sɔrɔ ka tila ka na o mɔgɔ 4 de b'an bolo bi min fara bɛ an ka maître kan minnu bɛ k'an kalan de vraiment ne kɔni nisɔndiya dan don n bɛ n ka comité ɲɛmaa fo ne ye Segu Janɛ ye ani comité cɛ a muso denmisɛnnin maakɔrɔ n b'a bɛɛ lajɛlen fo ka télécirifila yɛrɛ baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo a ɲuman nana Ala k'a ɲuman se vraiment ne ta ye nisɔndiya dɔrɔn ani foli ani waleɲuman dɔn maa bolo minnu bɛ kalanko bunakun k'a ɲɛmaw sabula u y'a jira k'a fɔ jija kɛra kosɛbɛ ɲinan san kɔnɔna na o kadira kɔnɔna na u ye foli ani tanu k'a ɲɛsin an fa an karamɔgɔ ma a Seydi Sherifu Usmani Madani Haidara Mediasa Zaliji Waza o bɛ bila ale yɛrɛ ka hakilinabaw kɔnɔna na karamɔgɔ minnu b'an bolo n'o b'a la ka denmisɛnw kalan ani commission de gestion min bɛ yan n'o ye Isa Kwanta n'a ka mɔgɔw ye ani kolongo ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan n'o ye Janɛ ye a n'a ka mɔgɔ ninnu vraiment an bɛ ninnu fo o ka cɛsiri la a n'o ka farifoni na n y'o de f'i ɲɛna salon depuis olu ne ye baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ an ma de ka foyi fɔ ninnu ɲɛna marasa ɲakun t'a la n'o y'a fɔ k'o tɛ se k'a kɛ vraiment an b'o fo k'o barikada o ka baara kɛcogo ɲuman na n ka folikan fɔlɔ bɛ taa an karamɔgɔ yɔrɔ la n'o ye Sayidi Sherifa Usmani Madani Haidara a n'a ka famille o bɛ cɛsiri min na pour que silamɛya ka se ka cari Mali kɔnɔ n ka folikan filanan bɛ taa aw yɛrɛ cameraman yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen e yɛrɛ Sogodogo k'a sababu kɛ e ye ne yɛrɛ ka reportage caman kɛ an fɛ kolongo yan n bɛ e yɛrɛ Sogodogo fo k'a daminɛ aw ka directeur la ka n'a ka cameramanw na ka n'a ka technicien tɔw la ka na an balimakɛ la n'o ye Jalo ye n'o ye Amadu Jalo ye an b'ale yɛrɛ fo k'a baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka foli kɛ yan comité ɲɛmɔgɔw ye
ka tila ka foli kɛ yan section ɲɛmɔgɔw ye an ka coordination régionale ɲɛmɔgɔ ka foli k'o ye ka foli kɛ sous-section ɲɛmɔgɔw ye denmisɛnninw somɔgɔ minnu fana ye danaya da nin garanrɔnba in kan ka na n'u ka denmisɛnninw ye ka na di an ma an bɛ foli k'a kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ye k'a ɲini Ala fɛ an ye ɲinan ta kɛ hɛrɛ kɔnɔ cogoya min na Ala ka san caman jira komi yɛrɛ y'a ye cogoya min na ɲinan ni anw si ye fɔlɔ an ka kurantigɛ kɛ sɔgɔmada fɛ an tun b'a kɛ wula fɛ de jamana yɛrɛ cogo kosɔn kurantigɛ kɛla sɔgɔma ye jama ye depuis an yɛrɛ bilalen ni ɲɔgɔnna jamaba sigilen k'a ye tani ma de k'a ye donc o bɛ ɲɛtaga de ko fɔ mɔgɔ ye risque ta ka bɔ o nana ka na fara an kan an ye nin baara in kɛ nisɔndiya kɔnɔna na ani karama kɔnɔna na an bɛ Ala deli jamana ye Ala k'a basigi Ala ka hɛrɛ nana jamana kɔnɔ Ala k'o kɛ Ala kɛra bonya kɔsɔn sali ala rasulila an bolo donna ka fɔ lajɛrɛ in a kun cira ni wasa kɔnɔna ye sabula ekɔlidenw minnu ka wulikajɔ bɔnna kosɛbɛ jɔnjɔn taara ka a di u ma ni o ye ladalifɛn ye i n'a fɔ cadeau o n'a ɲɔgɔnna caman ni ka tila k'a kun cɛ ni photo de famille ye o de fana b'an sese ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba a sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan kunnafoni gunda ka sanga ni laseli ɲɛ an ka jangulu ɲamada Farafina tile bi yanfa jamanaw ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO a ma ɲɛmaw bɔra ka jira ka fɔ ŋunungunu min bɛ senna bi Guinée-Bissau jamana kɔnɔ ka ɲɛsin a ka taamaden dɔw ma jamana tan ni filaw surasiya ɲɛmaw ka jɛkulu comité des chefs d'état-major o ye taama min ɲɛsin Guinée-Bissau ma ka daminɛ juin kalo tile 19 ka taa se a tile 23 ma ko surasi ɲɛma ninnu ko u da munna kɛ o kɔrɔ ye ka wari dajira u la k'u bɔ u taabolo kan ko kɔrɔfɔ in ye ngalon ye CEDEAO ma ɲɛmaw ka bɛn ni juin kalo tile 24 ye u bɔra ka kɔrɔfɔ ngalontigiya k'a fɔ Guinée-Bissau jamana kɔnɔ kunnafonidiso bɛ kunnafonidiso la ani bɔlɔlɔ nasiraw fɛ a bɛ ka jira k'a fɔ olu ka surasiya ɲɛma minnu kun bɛ bɔɲɛna Guinée-Bissau jamana kɔnɔ ko u da munna kɛ dɔ fɛ ko kuma in ko kalo do ko u jigin kun bɛ dunanjigiso min na ko dunanjigiso ma ɲɛmaw y'a sɛmɛndiya CEDEAO ɲɛmayaso ye k'a fɔ maa kelen ma don maa ninnu ka maa yelekela ko maa bɛ se k'a fɔ ko n'an kun bɛ u damu ni nafolo ye ko kuma ko kɔrɔfɔ nangi dɔ fɔ u don ko dalu tɛ u la nin ŋunungunu de sɛbɛkɔrɔ bonya bɛ Guinée-Bissau faaba la Bissau k'a fɔ CEDEAO surasiya ɲɛmaw kun bɛ bonya min na jamana kɔnɔ CEDEAO tɔgɔ la ko maa dɔ kɛ n'a kɛ k'u damu diɲɛ y'u damu surasi fanga min bɛ fanga na Guinée-Bissau o maa ɲɛmaw de don wa ɲininkali tɔ min bɛ nka CEDEAO maa ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u ka surasi ɲɛmaw ka taama na Guinée-Bissau a kɛra sababu ye u ka sigikafɔ n'u don ni Guinée-Bissau maa ɲɛmaw ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna CEDEAO a ka basigili jakulu min bɛ Guinée-Bissau ni yɛlɛma donna a sigicogo la baara kan ka kɛ a fɛ sira kuraw minnu ka u ni Guinée-Bissau furanjɛrɛfanga maa ɲɛmaw kumana o kan CEDEAO yɛrɛ ka basigili jakulu Guinée-Bissau jamana kɔnɔ u mago bɛ se minɛn minnu ma ani u ka baara bɛ kɛ kuma min kɔnɔ ka taa se kuma min ma fo ka taa se u bɔli ma Guinée-Bissau jamana kɔnɔ k'u ka kuma fanba bolila o de kan. Congo Kinshasa ma ɲɛmaw k'u b'a ɲini Belgique ma ɲɛmaw fɛ Congo Kinshasa ka den minnu fara kuma min u bɛ ka Congo Kinshasa jamana mara yani yɛrɛma hɔrɔnya ka sɔrɔ Congo Kinshasa fɛ ni o ma falenw kunkolow donina u fɛ ka taa n'u ye Belgique ka t'u bila fɛnkɔrɔ marayɔrɔ la n'a ka ca maa 500 kunkolo jala ye ko Belgique ma ɲɛmaw k'a lajɛ k'u lasegi Congo jamana ma Congo Kinshasa jamana denw dama tɛ a kuma bawa y'a sɔrɔ jamanaw ma kɛ u dama jamana ye Rwanda ka denw bɛɛ la Burundi ka denw bɛɛ la o kunkolo jalaw donina Belgique kaw fɛ n'a ma ɲɛ ko olu de kunbɛ ka nin jamana saba ninnu mara yani u k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta kunkolo ninnu donina a m'o falen kɔ u fɛ ka taa ni u ye Belgique u bilama mara bɛ fɛnkɔrɔ marayɔrɔ la maaw bɛ to ka taa u ɲɛ da u ka k'u lajɛ ani nazaraw yɛrɛw tɛ ba ko ɲɛɲinina farafin siya ka ca wale kelen farafinw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ dɔ kolo ka gwɛlɛ dɔ ye wa o n'a ɲɔgɔnna jateminɛninw bɛ kɛ u ka mansinw na dɔɔni nasiraw fɛ kunkolojala ninnu bɛ Belgique jamana kɔnɔ o da de rɔ Congo Kinshasa ma ɲɛmaw ko jɛn tɛ se ka kɛ ni o ye Congo Kinshasa minisiri ɲɛmaamuso n'o ye Judith Suminwa Tuluka ye a ye sɛbɛnni kɛ ka ɲɛsin a minisiri ɲɛmaa ɲɔ ma Belgique k'a fɔ Congo Kinshasa jamana ɲɛmaw mago bɛ u ka kunkolojalaw na bawo don min na u bɛmakɛw bɛ Congo Kinshasa ka den ninnu fa farafinden ninnu u fa dugukolo kan u ye kunkolo ninnu da k'u kɛ i n'a fɔ sebaaya tali jɔnjɔ ni ka taa n'u ye Belgique
Ministre ɲɛmamuso jeu d'état Siminwa Tulukaku san 2022 Belgique ma ɲɛmaw ye ministre ɲɛmakɔrɔ Patrice Lumumba min nvara dugukilanjenje ni ka sɔrɔ ka sogo tigɛtigɛ ka kɛ asidi la a fabaw dɔ la kelen ngɛngumɛ ka ɲingile mara n'o do o kun ye polisi ye Belgique jamana tɔgɔ la Congo Kinshasa o bɔra ni kuma ye Belgique jamana kɔnɔ k'a fɔ Patrice Lumumba ɲingile mara bɛ bolo kabino kɛra Congo Kinshasa ma ɲɛmaw ye wuli ka jɔ kɛ min bɛ se ka to yɛrɛma hɔrɔnya tu tigɛba ministre ɲɛma Patrice Lumumba ɲindengele bɛ se ka Congo Kinshasa lasɔrɔ o kɛra san 2022 ministre ɲɛmamuso ko Belgique jamana y'o min kɛ o ye k'a jɔyɔrɔ ka bon tiɲɛ don Patrice Lumumba fara facogo jugu la maa bɛ maa la u bɛ se k'a fɔ ko nin bɛ kun ko nka ko kunbɛ la a b'a jira k'a fɔ Belgique jamana jɔra la k'a fɔ jɔngo la a ye tɔɲɔni kɛ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ ko kuma ko kunkolo jala minnu mara bɛ a bolo Congo Kinshasa ka denw na n'u ka ca 500 ye ko farafindenw do a ka ka u kunkolo jala ka do dugurɔ u fa dugukolo kɔrɔ u ka se k'u ka badada dali kɛ u fa dugukolo jukɔrɔ. Bani Israel ministre ɲɛma Benjamin Netanyahu bɔra ka jira k'a fɔ yɔrɔ yɔrɔ minɛ bɛ Liban woroduguyanfa fɛ a ka surasiya fɛ u bilatɔ tɛ Bani Israel fɛ fɔ n'ale bɔra ministre ɲɛmaya la Bani Israel kunna dɛ a ka surasiya ministre fana n'o ye Israel Kazi ye o y'a jira k'a fɔ hali ni Ameriki jamana y'a ɲini Bani Israel fɛ k'a ka bɔ Liban woroduguyanfa fɛ ko Bani Israel bɔtɔ tɛ k'a sabu kɛ ko Bani Israel ka lakana de bɛ Liban woroduguyanfa minɛni nɔ. Ministre ɲɛma Benjamin Netanyahu ka nin dantigɛli min kɛlen filɛ nin ye caman sigi kunbɛn n'a ye o k'a sabu kɛ a masurunama dɔw kunbɛn ka bɔ k'u ta fa jira kɔrɔ k'a fɔ a man ka u ka Liban bila o tuma n'a bɔra yɛrɛ da ni sen k'a fɔ a bɔtɔ tɛ Liban o ye siga yɛrɛ bannen ye kɔrɔ. Bani Israel ministre ɲɛma Benjamin Netanyahu y'a jira k'a fɔ kabini san 2023 octobre kalo tile 7 ni kɛlɛbolo Hamasi Palestine bande Gaza a y'i ɲɛsin Bani Israel sangaso mɔ ni ka tiɲɛni don Bani Israel kun ni Bani Israel ye kɛlɛ ɲɛsin bande Gaza mɔ kɛlɛbolo Hamasi nɔfɛ Bani Israel yɛrɛ ka lakana sigi cogo yɛrɛ de yɛlɛmana a bolo a t'a fɛ bilen ka farati ka sigi ɲɔgɔn fɛ sigi ɲɔgɔn min bɛ se ka kɛ a ka basigi tiɲɛbaa ye don dɔ ko de y'a to bande Gaza kɛlɛbolo Hamasi kɛlɛtɔ Bani Israel mi tɔ to wa a t'a fɛ k'i tɔ to Liban jamana kɔnɔ Hezbollah fɛnɛ kɛlɛtɔ ko Bani Israel b'a fɛ a ka danjɛ bɛɛ lajɛlen de ka lakana farati yɛrɛ de n'a man ka doroko ɲɔgɔn na bilen o kuma a kɛn bɛ k'i sigi yɔrɔ min n'o ye Liban woroduguyanfa ye ko zone tampon a tɛ wuli ka bɔ yen a ka surasiya ministre o ka kuma yɛrɛ gwɛlɛyara kosɛbɛ o ko hali ni Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump y'a ɲini Bani Israel fɛ k'a ka Liban woroduguyanfa bila k'a t'a bila bawo ko Liban woroduguyanfa bilalen bɛ na ni Hezbollah kɔrɔ doni de ye ka ɲɛsin Bani Israel ma tun. Otan tɔn jamanaw bɛ hakili jagabɔ la yanni Turki duguba Ankara Otan ka lajɛ do cɛ Ukraine ni Russie cɛ kɛlɛ Otan kɛlɛbolo jɔyɔrɔ bɛ kɛ mun ye a rɔ Otan tɔn jamanaw b'a fɛ n'u ma dɛsɛ yanni san in ka kunjɛ n'o ye 2026 ye euro wari miliyari 70 k'o kɛ dɛmɛ ye Ukraine jamana mɔ hali n'o y'a sɔrɔ ko jamanaw yɛrɛ dama bɛn tɛ nafolo in dili ka Ukraine jamana mɔ u bɛ hakili jagabɔ wɛrɛ min fɛnɛ na o ye Ameriki jamana yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye Ukraine kɔrɔ ani Ameriki jamana kɛlɛkɛ minɛnw zan dɔ Otan tɔn jamanaw fɛ ka bila Ukraine jamana ka bolo ka Ameriki jamana jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye Turki duguba Ankara Otan ka lajɛ min kan ka kɛ baara caman boloda bɛ lajɛ in kɔnɔ kɛlɛkɛ minɛn caman sanda ka bila Ukraine jamana ka bolo ka Otan fɛ ani dolari wari miliyari caman minnu kan ka don Ameriki jamana kun ani euro wari miliyari caman minnu fɛnɛ kan ka di Ukraine jamana mɔ nin bɛɛ de kan ka ɲɛfɔ Turki duguba Ankara Otan ka lajɛ in na Ameriki jamana kunnafonidiso politiko ka fɔ la ko bebe in na ko Otan ma ɲɛmaw bɛ hakili jagabɔ la dakuruɲɛ laban min kan ka Otan kɛlɛbolo lajɛ kɛnɛ datugu n'o ye déclaration finale ye o ma sɛbɛn k'o ban fɔlɔ bawo kuma bɛɛ yɛlɛma bɛ se ka don a rɔ nga Otan ka laɲini ye min ye euro wari miliyari 70 k'o dɛmɛ ɲɛsin Ukraine jamana mɔ san 2026 in nɔ wa san wɛrɛ o ɲɔgɔnna wɛrɛ ka se ka di a ma politiko kunnafonidiso ka fɔ la Ameriki
euro wari miliyari bi wolofila min kan ka di Ukraine jamana mo Amerika jamana ka dɔrɔmɛ 1 tɛna yiro a nafolo bɛɛ lajɛlen na bɔ nazarala setigi jamanaw kun o t'a tɔn jamanaw Amerika jamana ta bɛ kɛ fɛn min ye kɛlɛkɛ mina min bi sa kun ka di Ukraine jamana mo ko nafolo ladon a kun. Ayiwa o de fana bɛ dansigikɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ ni ala y'an si jɔ ko kɔnɔ.